Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de mankan na. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. aw minnu kuloman dan bɛɛ bunadamadenya ni yiriwa radio-so HDFM fɛ ni waati na ni ye dɔnkibaru waati sele a y'aw bisimila a kɛnɛ kana na bi kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma don minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnya waasa ka se ka sidabana ani sayi a fɔ ka taa se sɔgɔsɔgɔni jɛma ka olu kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔna na o baaraw kɔni kurunbɔ karila an ka jamana kɔnɔ an na kumaw kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen hôpital di Mali a den furakɛ yɔrɔ a ɲɛdakura dira a ma ni UNICEF ka dɛmɛ ye an na walawalali kɛ o fana na bidɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo kɛrɛfɛ ni k'a fara ninnu kan sɔɔni an bɛna ɲɛfɔliw kɛ a y'aw bisimila dɔnkibaru kɛnɛ kana na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio-so HDFM de mankan na. Tabarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na hôpital di Mali a den furakɛyɔrɔ a ɲɛdakura kɔni dira a ma ni wulikajɔ min ni o kokɔrɔma donna UNICEF kɔni fɛ sɛfɛwari miliyɔn 50 bɔɲɔnko o de kɔni donna ni yɔrɔ in na waasa ka se ka minɛnkuraw ani ɲɛdakura kɔni di a ma an ka jamana denmisɛnninaka minnu kɔni bɛ ni u bɛ bana waasa olu ka furakɛlikɔw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ani denbaw ani ka taa se denmisɛnnin minnu bɛ faatu ka sababuya kɛ jigini ani jigini kɔni kɔfɛ ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni bali a kɛnɛ kanu kana na an ka jamana minisiri min bɛ ni o ɲɛsin bɛ kɛnɛyako mɔ ni o ye Asan Bajalo Ture ye ka taa se min ye UNICEF olu ka lasigiden mɔ ni o ye Pierre Ngom ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye dantigɛliw kɛ ni k'a jira k'a fɔ ni dɔgɔtɔrɔso kura in a nali bɛna kɛ hɛrɛ kura ye jamana mɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ani denmansaw mɔ don minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana kɔnɔna na waasa ka se ka hakili jagabɔw kɛ sidabana sayi ka taa se sɔgɔsɔgɔnijɛ ma ninnu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na o don baaraw kɔni kurunbɔ karila ni an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani buna adamadenya yiriwa kɔni mɔ Asan Bajalo Ture ale kɔni ka ɲɛmɔgɔya kɔni kɔnɔ a kɛra tɛnɛn tɛmɛnen min kɔni senfɛ maa caman nana ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kana na dɔgɔtɔrɔw ani ɲininikɛlaw ani kolatigɛlaw ninnu bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛ ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ ni bana minnu ni u ye dadigi kɔni kɛ an ka jamanadenw na ka se ka fɛɛrɛw kɔni sɔrɔ a la bana ninnu bɛ se ka kunbɛn cogoya min na walima a bɛ maa minnu na ka se ka furakɛ ka ban pepepewu fɛn min ye o fɛɛrɛ n'o o dabaliw o kɔni tigɛra min ye maa minnu nana ni kɛnɛ belebeleba ninnu kɔni ka an ka jamana minisiri min bɛ ni ale kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ma i n'a fɔ ale kɔni kɛn bɛ ka yamaruya di cogoya min na an ka jamana dɔnnikɛlaw minnu ka ɲinini ɲɛsin bɛ kɛnɛyakow ma u ka se ka fɛɛrɛw kɔni ɲini waasa jamanadenw olu ka kɛnɛyakow bɛ se ka sabati cogoya min na kunnafoni kunkuruw la Save Children maaw u ye kalanbulon dayɛlɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni olu bɛna kɛ kalanfa ye donna nataw la an ka jamana kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka denmisɛnninw ka u kalan ni k'u lakana fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni kalan in a kɛkun de ye ka se ka wuli joona ka se ka maaw kɔni kala o la ka jamana kɔlɔlɔ minnu bɛ ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ani fɛn min ye ko gɛlɛn minnu bɛ na maaw ka se ka labɛn u hakilina na u ka se ka lakuwa ni ka se ka u kwadisi kɔni da o gɛlɛyaw kɔni waatiw la o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye ni kalanbulon in dayɛlɛla ka ɲɛsin jamanadenw kɔni mɔ minnu kɔni ka kalan bɛna ɲɛsin buna adamadenw ka se ka faamuya kɔni ɲɛsin olu kɔni mɔ bɛɛ lajɛlen ka se ka labɛn i ka sigida ka se ka o kɔni lafasa waati min ni a ka gɛlɛn buna adamadenw kɔni bolo an bɛ taa kulukorokaw fɛ yen nɔ desanburu kalo tile 8 ka taa bila tile 12 la kɛnɛ belebeleba kɔni sigira min ye kulukorokaw kɔni fɛ yen nɔ waasa ka se ka hakili jagabɔw kɔni kɛ waasa ka se ka hakili jagabɔ sida banakisɛ ale bɛ se ka kunbɛn cogoya min na an ka jamana kɔni kɔnɔ ni kɛnɛ belebeleba in a nun donna min ye an ka jamana kolo min sigin bɛ ka se ka sida bana kɔni kɛlɛ ani ONU sida ka kokɔrɔma don a kɛra de waasa jamana kɔni kɔnɔna na
maaw ka se ka hakili kɔni jagabɔ maa minnu be ni olu ye kɛnɛya tigilamaaw ye ani kolatigɛ masaw ni dɛmɛba jakulu olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka se ka hakiliw kɔni jagabɔ ɲɔgɔn fɛ fɛrɛ ani dabali jumɛn de kan ka kɛ waasa an ka jamana kɔni kɔnɔna na sidabana a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ pepewu cogoya min na. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye min ye wɔlɔfɔw ka serife kɔnɔ min bɛ ni a bɛ wele ko kunba gawlo sek a kɔni ye festival belebeleba dɔ kɔni nun don an ka jamana kɔni kɔnɔ min kɛra desanburu kalo tile 10 ni ka kuncɛ desanburu kalo tile 12 nin kɛnɛ in kɔni sigira waasa ka se ka maaw kɔni ladɔnniya buna adamaden bɛ se k'i sinsin seko ani dɔnko ka cogoya min na waasa ka se ka musolakaw dɛmɛ ni ka yiriwa badabada ka se ka o kɔni boloda fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɛnɛ in kɔni senfɛ min ye maa caman kɔni bɔra fan caman fɛ ni kana u sen don nin kɛnɛ belebeleba in na waasa ka se ka bɛn ani kelenya buna adamadenw bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ cogoya min na ka se ka o sinsin an ka jamana kɔni kɔnɔ nin kɛnɛ belebeleba in a sigira min ye ONIFAM olu ka kokɔrɔma don ka taa se UNICEF ani ACR olu bɛɛ lajɛlen de jɛra ni ka fɛn min ye nin festival belebeleba in ka se ka a kokɔrɔma don waasa bɛn ani kelenya ani kotoɲɔgɔntala o bɛ se sinsin an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. An bɛ taa kɔkan jamana kibaruyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko Sudan jamana kɔni ka min ye banbanciw olu kɔni kɛlen ka jamana kɔni minɛ k'a kɛ u ta ye bingani wale o kɔni cayalen don Sudan jamana kɔni kɔnɔna na maa 1600 bɔɲɔnko ko olu de kɔni bɔnɛna nin na fɛn min ye ka sababuya kɛ bingani kɔni taara ka kɛnɛyasow kɔni sɛgɛrɛ san 2025 kɔni kɔnɔ Sudan ale jamana kɔni kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a lajɛ buna adamadenya baaraw ko gɛlɛya kɔni donnen don o la ka sababuya kɛ maa caman kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔw la dɔgɔtɔrɔsow furantanya kɔni bɛ o la fɛn min ye ko ni dɛmɛ ma don Sudan jamana ma ko donna nataw la a bɛ gɛlɛya u bolo fo ka taa dama tɛmɛ. An bɛ taa Moritani ale jamana na ko tungana taala caman de bɛ yen minnu kɔni balan bɛ Moritani jamana na ka sababuya kɛ fɛɛrɛ minnu kɔni sigira waasa ka se ka maaw kɔni bali ka taa nanzaralagun kɔni kan fɛn min ye ko o baara kɔni kɛtɔla Moritani polisiw kɔni fɛ k'u b'a la ka bingani sugu bɛɛ lajɛlen kɔni ta ka maanifinw sɛgɛrɛ u ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Gaza ale kɔni jamana kɔnɔna na diɲɛ tɔnba ONU olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko fɛn min ye buna adamadenya dɛmɛ ko zolen b'a la k'a da buna adamadenya dɛmɛ kɔni ɲɛ Israel jamana kɔni fɛ k'a ɲɛsin Gaza kɔni mɔ an bɛ waati min na ko sisan min ye ko jiko gɛlɛya baloko gɛlɛya ani furako gɛlɛya ko o kɔni bɛ Gaza kɔni kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan ko ni fɛɛrɛ kɔni ma tigɛ min ye Gaza kɔnɔdenw ko min ye buna adamadenw ko u ka ɲɛnɛmaya gɛlɛya b'a la ka don u la nin waati in na. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu tun bɛ an bolo buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM sanfɛ bidonya in na o de tun ye ninnu ye a lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrisa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.